Ekine tɛ yan. Alahu akbar. Nka Kinɛ, i mɛn n'i ka ko la n'i tora la, a bɛɛ bɛ i jɔ san tɔ dɛ. I komi i tɛ ɲɛ la. Ni nana sigi ka da la siɲɛ kelen o t'a bannen yan. I ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin, i tɛ ko dɔn furuko la ni rien, i ma don i ye, i b'a essayer k'i bɛna ne ni muso bila ɲɔgɔn na. Ko parce que e ye jinɛtigi ye, i nɛ ka di, mais ni Ala sɔnna a ma, e bɛna ne dafalen sɔrɔ yan. Ni ma n'i ka jinɛw bɛɛ faga i ka daji t'u kun na. Non. Bara, i m'a dɔn e tɛ miiri wa e tɛ kasi e tɛ hɔrɔn fɛnɛ ye fo n'a sɔrɔ ko ne ma n kɔnɔna jɛya e ye n'o tɛ n'o sen jɛli k'o bolo jɛli kile ye kuma min fɔ ko ne tagalen kɔfɛ e bara de y'o kɛ ne la walayi e bɛ malo ne nin kɔfɛ nka halisa Ala ka tiɲɛ deli. Umubilen, wallahi e ka di ne ye cogo min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Nka kana na to denmisɛnnin fitinin ka kan ka kanu san manamana ko la. E bara de i t'i jɔ ne ka kuma kelen f'e bi yan ne bɛ jinɛtigi Kinɛ min dɔn k'e bɛ ka kuma o de kan duguma ne ni Kinɛ bila sigi la dɛ tɛba an bɛ sigi la don dɔ fo bi a ma deli ka nkalon tigɛ ne fɛ wa ne danaya mɔgɔ don ne b'a dɔn fana a tɛ ka nkalon tigɛ ne ye ne bɔra yan ko n bɛ taga kalo kelen dɔrɔn kɛ n ba fɛ yen e ma se ka ne sara kɛ dɔwɛrɛ fosi ye fara fo ka to ka musow ta ka t'u da fɔ ne yɛrɛ si dilan sanfɛ i b'a dɔn o fana y'a dan ye. Umubilen, ne ye tiɲɛ de ye. Ne mana ko kɛ ne tɛ siran k'a fɔ ko ne y'o ko kɛ. Ne ma kulusi jara siri nkalon kan kɔ. E fara dɛ est-ce que i b'a dɔn k'i bɛ t'i ka kulusi jara ko kuma fɔ cɛw de yan o tɛ fɔ ne ye cɛ min bɛ musow tɔrɔnti a kɔfɛ walayi o ni kɔrɔtigɛni bɛɛ ye kelen ye fara hali ka ne ka tafe minɛ i k'o siri i ka kulusi jumɛn ne k'o don barisa ne tigɛlen la de i t'i miiri depuis don min na ne furulen ma ka na se bi ma ne ma deli k'i tromper diɲɛ ma don kelen fɔlɔ bi k'e de bɛna fɔ k'e bɛ ne tromper cɛ. Ne bolo ko hakilimaya ko don i komi e tɛ fɛ k'a faamuya n y'a kɛ n'a jɛ. donc a bɛ fɔ ten de quoi i y'a kɛ i y'a jɛ nka ni dun y'i ɲɛsin kɔgɔ ma i tɛ n'o jɛ o. I b'a dɔn ne tɛna fosi bɛ ye bilen i ko ne ma ko jinɛtigi Kinɛ de y'a f'i ye n'a nana yan n filɛ nin a ka da de la n'a nana yan da min y'a bila k'a fɔ n b'o da fara. N'i ye e ko ni Kinɛ nana bi e b'a dafara i b'a sɔrɔ kuma min fɔra o de ye tiɲɛ ye walayi fɛn min ye ko de ye fɔ ko ye nka ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ye ne bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la ni ne nana ne ka minɛnw tɛ siɲɛ siɲɛ wa ne yɛrɛ fɛnɛ tɛ siɲɛ. N'o ka di ye o kɛ o kɛ an k'an yɛrɛ sɔrɔ. An k'a kɛ ten n bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la ka na. Kinɛ i filɛ nin ka ko de lawuli nin ye tan nka ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne ka jinɛw ma ne faga ne bɛ n'i ka jinɛw bɛɛ faga. Tonton Bara, i bɛ n ka dala bi kana a ka di kɔni. Tonton Bara, ko ne yɛrɛ de don. Kana fɔ mama Bara dɛ. I ye ko min kɛ i b'a kalama kɔni wa bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yan sansan. Bara o, ne ye mun de kɛ n'i bɛ n'i funu k'i sigi ne ka dala kan k'i bɛna ne bagabaga n'o kuma ye. Bon Kinɛ yɛrɛ ja ka farin dɛ f'i bɛna n ɲininka n dala kuma la ka tila k'i yɛrɛ kalala fili. Bara, i muso taalen i tun bɛ to ka pakolo min kɛ so kɔnɔ o kuma de kɛra wa n y'a fɔ n y'a di i ye o de ye fɔ ko ye ko m'a ban kɛli ma a b'a ban fɔli ma. Bon donc o jamalenya kan de don quoi ne bɛna yiri la yan du in kɔnɔ yan jinɛkɛ jinɛw tɛ se ka fosi de kɛ ne la ne ye jinɛ kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ. Bara jinɛ kɛlɛ tɛ dɛ fɛn wɛrɛ kɛ mun ka jugu ni jinɛ kɛlɛ i tɛ se ka ne Kinɛ de kɛlɛ mɔgɔ o mɔgɔ k'i ye ne Kinɛ kɛlɛ ni mobili b'a mɔgɔ tigi k'a mɔgɔ faga wa i b'a sɔrɔ tigi bɛ don o ɲɛna. Donc i komi a ko tɔ bɛ ka kɛ dala kɛlɛ donc an bɛna bɔ o yɛrɛ la sisan an b'a kɛ digila kɛlɛ. Bara n'o de b'i arranger problème fosi t'a la ka ne ka jinɛw to yen ka dɔɔni to ne fari la
ne tɛ siri e fɛ kelen ye bari an ka kuma in ka ɲi kuma in bɛ ka taa cogo min na ne dusu bɛ ka bɔ i sigilen kana san bolo wali n ka n'i yɛlɛma k'i kɛ fɛn ɲɛnama dɔ ye. Ok, faut pas te. Ne bɛ don so kɔnɔ ka na fɔ.